a ka nin question ɲana kosɛbɛ. Je pense que an bɛ se k'a fɔ kunun n'o ye jumadon ye an b'a ye k'a fɔ Russie ka suguba min bɛ yen n'o y'u ka a b'a fɔ ka Alep-Mako ɲɔgɔnna bɛ cogo min na u ka hali ɲɔgɔnnaba don i b'a ye suguba in fana kɔnɔna la concert kɛyɔrɔ b'a kɔnɔ concert kɛyɔrɔ min an bɛna ye k'a fɔ yanni concert ka daminɛ maa dɔw donna u kun ka ca minnu ye marifa ci marifa cilen kɔfɛ u ye grenade fana fili mɔgɔ bɛ se k'a fɔ maa caman ni tora a la donc mais n'i ye jateminɛ kɛ nin kan a b'i bila ka miiri a b'i tɔ da Russie la nin ko in b'i tɔ da jate i b'a dɔn maa si se ka attaquant terroriste i b'ale anticiper de mais n'a kɛra i tɛ se k'a bali m'a dɔn n'i y'a faamu n'a attaquant kɛra ça fait o force tɛ o kɛlɛkɛminɛn tɛ yen mun bɛ se k'ale bali parce que fɛn min don n'i ma bɛɛ bali fɛn dɔ la i bɛ taa sɔrɔ ale tɛ dɔwɛrɛ i yɛrɛ mɔgɔ de bɛ se k'a kɛ ou bien maa min bɛ ɲagami i la c'est maa minnu don ko k'u yɛrɛ ko k'u donna Russie la à peu près de dɔw ye mois de mars ye dɔw ye kabini février mais a b'i tɔ da Russie la cogo di a ka gɛlɛn ni ɲɔgɔnna kɛra jamana fɛn fɛn na que ça soit Wallis Centre que ça soit Bataclan n'o kɛra France a kɛra diɲɛ dugu o dugu la 1 mois 2 mois 2 semaines plus tard de a tigi bɛ minɛ mais Russie la ta kɛra don min na aussitôt tɛgɛ dara maa ninnu dɔw kan kelen o ye san 37 kelen o ye san 51 kelen o ye san 21 kelen o ye san 29 ɲɔgɔn na n bɛ se ka fili donc u b'u kunda Ukraine kan tɛgɛ dara o kan mais ne jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Biélorussie ka taa bila Tchétchénie na olu minnu Russie partenaires ye olu ka opération caman ye mɔgɔ ninnu kunbɛn donc a b'i bila k'a miiri k'a fɔ Russie ka suprématie bɛ fɔ cogo min na ko Russie ye duguba ye en matière de sécurité et de défense a ye a yira a kɛbagaw la k'a fɔ hali bi n tɛ se k'aw bali a ka tiɲɛni kɛli la mais aw minɛ parce que armée ka armée ba ye mun ye ça c'est la réactivité et la promptitude n'i y'a mɛn ko armée ye armée ba ye ou bien policier ye policier ba ye ou bien gendarme ye gendarme ba ye tiɲɛni balili tɛ koyi tiɲɛni kɛlen ka tiɲɛnikɛla dɔ dɔn o yɔrɔnin bɛɛ la n'a ma se ka tiɲɛni bali tiɲɛni kɔfɛ ka kɔn tola la k'i tɛgɛ da kan nin ko in ɲɔgɔn kɛra jamanaba fɛn fɛn na a ka gɛlɛ dɔw t'a sɔrɔ fo kalo wɔɔrɔ kɔfɛ dɔw ta kalo 2 Russie de y'i tɛgɛ da a ta kan a nɔgɔnin bɛɛ la avantage filanan ye jumɛn ye fɛn min ka jugu attaque terroriste la ni parce que terroriste bɛɛ tɛ état islamique ye fo mɔgɔ k'o dɔn terroriste tɛ dɔwɛrɛ maa min bɛ terreur semer mais ale ka baara fɔlɔfɔlɔ ye mun ye n'a ka objectif atteint a yɛrɛ nin ka to a la a kana dɔn mais Russie ta in na minnu y'a kɛ rapidement Russie tila k'olu minɛ u ɲɛnama maa naani ɲɛnama minɛla u kumara donc o kɔrɔ o bɛ plus d'enquête dɔ de di Russie la ma k'a dɔn nin kɛra min nin kɛra cogo di jɔn de y'a kɛ jɔn de y'i bila la déjà mɔgɔ fɔlɔ kumara k'a yɛrɛ k'a fɔ ko rublu wari 500 de tun dira ale ma ɔ 25 o de dira ma avancé mais kabiri ko kɛra pour masquer u tun bɛ mun ɲɔgɔn kɛ Mali Sahel jamanaw la n'a kɛra dɔrɔn i b'a k'a fɔ terroriste dɔw dilannen b'u bolo olu b'a revendiquer c'est pour ça terrorisme ko ye nkalon de c'est nin ye Mali nin ye Ala barika la nin y'anw ka kɛlɛ nɔgɔyatɔ de parce que fɛn min tun bɛ ka kɛ anw na a bɛ ka se worobaw yɛrɛ ma sisan wa nin y'a bantɔ de a kɛra ko Covid ko nana ka na se kelen dugubaw yɛrɛ ma i b'a ye a banna donc fɛn min tun bɛ ka Mali sɔrɔ fɛn min tun bɛ ka Burkina sɔrɔ fɛn min tun bɛ ka Niger sɔrɔ fɛn min bɛ ka Nigeria sɔrɔ fɛn min bɛ ka diɲɛ dugu caman sɔrɔ ni bɛɛ kulera ko tubabuw de b'a kɔfɛ nanzaraw de b'a kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a sera dugubaw yɛrɛ ma sisan wa nin ye u bagafagatɔ de nin y'a ko bantɔ de parce que n'a fɔra i ma ko terrorisme diɲɛ kɔnɔ nkalon kuma dan don i bɛ taa sɔrɔ puissance impérialiste dɔ de b'a kɔfɛ puissance militaire dɔ de b'a kɔfɛ ni mɔgɔ k'i ma ko terrorisme ko terroriste i bɛ marifa san min i bɛ muru san min i bɛ wari bɔ min i b'i dogo min donc baara in kɛra wagati min na Russie bɛ ka intervention yɛlɛma ka bɔ Ukraine ka sɔrɔ ka intervention tɔgɔ da ko guerre parce que opération sociale de kun don mais i b'a ye k'a fɔ Russie b'a yɛlɛma ka bɔ o kɔnɔ ka kɛ guerre a bɛ kɛ guerre mun na parce que autant ka sɔrɔ su à peu près plus de 15 000 éléments de force spéciale de l'OTAN olu bɛ Ukraine dugukolo sanfɛ donc Russie tilala Ukraine na ka ban sisan a b'a ni OTAN de cɛ donc a ye kɛlɛ format yɛlɛma o format yɛlɛmalen i bɛna ye k'a fɔ donc u b'a fɔ n'i y'a ye i bɛ bɔ ka na an kama an bɛ nin attaquer fifi o y'a fɔlɔfɔlɔ donc état islamique ko kuma min fɔra n'i ye nin mode d'opération lajɛ ka état islamique ka mode d'opération lajɛ nkalon don état islamique tɛ
Non, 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 État islamique. Mɔgɔ ninnu bɛ bɔ yɔrɔ min na yɔrɔ jan yɛrɛ tɛ a bɛ Russie da fɛ n'o ye Tadjikistan. Au Tadjikistan, fait des Pakistan kɛrɛfɛla la. Donc c'est une zone où maintenant la présence des éléments de l'État islamique elle est très concentrée là-bas. Mais ce qui veut dire que l'évaluation kɛra aussitôt rapidement cogo min na Américain yɛrɛ bɔra ka piste dɔ di Russie ma k'a fɔ ko non non ko Ukraine tɛ dɛ. Donc depuis o yɔrɔ la i kunkolo kan ka baara kɛ. Donc État islamique b'a revendiquer joona parce que n'an ka dugu don sisan i b'a fɔ anw minnu ye dugu misɛnninw ye n'anw don dɔrɔn an b'an ka enquête bɛ orienté ka taa islamique kan. Donc Russie m'o kɛ Russie y'a dɔn directement k'a fɔ État islamique tɛ. Jɔn don mɔgɔw minɛna ka ban donc mɔgɔ ninnu bɛna kuma. Et c'est même fort possible qu'on collabore. Donc ni kɛra avantage ba ye wa a bɛna malo bange. Donc an bɛna mun de y'aw ɲɛ la aw bɛna ye k'a fɔ fɛn min bɛ ka kɛ Mali la fɛn min tun bɛ ka kɛ diɲɛ na galon sira fɛ nin ye galon in bantɔ de diɲɛ kɔnɔ walahi nin ye galon in bantɔ de a terrorisme ko n'a djihadisme ko a manamana kelen n'a manamana taki bɛɛ de bantɔ filɛ nin ye parce que Russie bɛ guloki ni kurusi bɔ ko in na k'a tiɲɛ da k'a da k'a fɔ galon don to fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ c'est vrai o de bɛ ci ni zen non a fɔ mun na n bɛ hypothèse min kɔnɔ waati min na Russie ye les 4 éléments y'u minɛ éléments in bɛɛ kumara kelen kelen Russie ye wari bɔyɔrɔ lajɛ wari diyɔrɔ lajɛ ka u don kuma lajɛ ka wari bɔbaga dɔn donc Russie fana bɛna mun kɛ min ɲɔgɔn kɛra Russie ka territoire kan Russie fana bɛna o ɲɔgɔnna de kɛ mɔgɔ ninnu fana ka territoire kan minnu y'u financer les commanditaires nɔgɔya tɛ yen tugun non Poutine y'o de fɔ sabu a tɛ marifa ta a tɛ muru ta a tɛ foyi ta a ye ninnu ladon cogo min na de an fana bɛ mɔgɔ ladon ka taa ni ɲɔgɔnna k'a ka jamanadenw na donc terrorisme bɛ nɔgɔya cogo di e de b'a financer ka taa bila wali jamana kan a fɛn tɛ ka k'i yɛrɛ la donc ni dɔ kɛra i yɛrɛ la dun i bɛna dɔn min don donc ne ko to ne k'i ma ko terrorisme bantɔ de selen filɛ nin ye bari sabula olu b'a kɛ tan mais Russie man'u ta sara u ka jamana la tubabuw bɛ siran saya ɲɛ ko fɛn wɛrɛ tubabuw bɛ siran saya ɲɛ tubabuw bɛ fɛn fɛn fɛ o ye bɛndiya ka taa dɔ faga ka na a muso la hinɛ ka taa dɔ den faga ka na a yɛrɛ den na hinɛ mais n'i ko k'i b'a yɛrɛ den faga tubabuw ma labɛn saya ɲɛ tubabuw bɛ mɔgɔ de faga mais tubabuw yɛrɛ ma jɛ ni saya ye donc olu filɛ ka attentat min ɲɔgɔnna kɛ nin sisan so veut dire que ni ɲɔgɔn kelen de bɛna répliquer ka retourner au contrôle la tugun mais u y'a kɛ nin waati la mun na c'est pas u bɛ ka kuma min fɔ ko État islamique galon don bari sabula u bɛ fɛ ka Russie ka unité min bɛ Russie la Russie kelenya u bɛ fɛ ka dan ne sugu la parce que ko État islamique il y a 25% des musulmans en Russie c'est un pays multiconfessionnel donc maintenant ni jateminɛ kɛ silamɛ kɛmɛ o kɛmɛ silamɛ 25 donc a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn ma an ma silamɛw ye mais fɛn in kɛra kurun dɔrɔn diinɛ bɛɛ farala ɲɔgɔn kan o yɔrɔnin bɛɛ la ka message kelen di bon nin de ye farafinna jɛ n'an kun don san an bɛ wuli ayi an ka polisiw an ka gendarmew an ka armée yɛrɛ de ko non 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 an mana wuli ko sécurité de o kuma ka radar man nin ye wa aw ka marifa man nin ye wa aw ka chariot man nin ye wa aw ka satellite man nin ye wa non a kɛtɔ Russie ye bloc de kɛ unité une forte union derrière l'autorité i ma mɔgɔ si bɔlen ka autorité dɔgɔya c'est ça l'avantage ça veut dire laɲini kun ye mun ye ka mɔgɔw dévier parce que à peine Poutine est réélu là avec chose là avec un pourcentage très élevé donc ni nin kɛra a bɛ fɔ bon Poutine bɛ ka i da don diɲɛ kuma mun na a bɛ ka Russie da don kuma wɛrɛ la mais attentat kun bɛ ka ɲɛsin Russie ma mais Russie m'o kɛ dɛ Russie y'a yira k'a fɔ ko nin ye kɛlɛ dɔ de ye bɛɛ to n'i ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔ bon Amérique mɔgɔ minnu bɛ nin ko kɔkɔrɔ u ka maloya fɔlɔfɔlɔ ju parce que u ka laɲini fɔlɔfɔlɔ kun ye min ye ka désunion don Russie ni ɲɔgɔn cɛ mais au contraire a kɛra union de Russie ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka siganan don silamɛw ka Russie la parce que silamɛw ka ca silamɛw ye 100 o 100 silamɛw ye 25 donc ka siganan don silamɛw ɲɔgɔn a kɛra sababu ye ka silamɛw yɛrɛ fɛnɛ jidi k'u sankɔrɔta ka yira k'a fɔ nin kuma min fɔra galon don n'an kɛra mun ye mɔgɔ ninnu minɛ la donc u bɔra yɔrɔ min na Russie bɛ segin i sigi la i b'a mɛn ko attentat kɛra u yɛrɛ fɛnɛ a mana kɛ dugu min ne tɛna dugu tɔgɔ fɔ mais i b'a ye u yɛrɛ fɛnɛ ka jamana bɛna commencer ka basculer o fɛnɛ bɛna sɛgɛn kosɛbɛ mais attentat kan ka message jumɛn di AES ma a kan ka message jumɛn di AES ma n'i ye mode opératoire lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mode opératoire falenna fɔlɔ u bɛna ka na fɛn mun kɛ u y'o falen mais u ye mode opératoire min kɛ Russie la ni AES dugu ma wuli ka prévention dɔ ta a ka jugu anw ma ni fɛn bɛɛ ye c'est pour cela moi je déplore un peu que je ne suis pas trop d'accord avec les pays membres de l'AES où ils communiquent de façon individuelle Mali a communiqué que Burkina a attaqué Niger a attaqué au Madjani
ne bolo na ko AES alliance aw bɛɛ de kun ka communiquer ka AES tɔgɔ la o yɔrɔnin ma diya ne ye parce que hali n'i bɛ fanga soutenir ni fɛn min b'i kunkolo minɛ i b'o fɔ o yɔrɔnin ma ne hakili minɛ ne bolo ne n'a ɲɔgɔnna kɛra AES de bɛ jɛ ka communiquer conjoint kɛ bon communiquer kɛ kuma communiquer conjoint yɛrɛ kɔrɔ ko u bɛɛ dun ye kelen AES tɔgɔ la k'a kɛ k'a adresser o de kɔrɔ k'a fɔ an bɛɛ labɛnnen don mais maintenant ko filanan bɛna kɛ mun ye sisan parce que u filɛ ka nin modi min kɛ nin u bɛna taa Russie ka base de attaquer à l'extérieur donc attaque bɛna caya AES zone kɔnɔna la parce que Russie ka présence militaire bɛ yɔrɔ o yɔrɔ état militaire o galon de don mɔgɔ kelen de b'a kɔfɛ u ye guerre modèle de falen u ye guerre position de falen bon u bɛna se k'o kɛ waati jumɛn kɔnɔna la parce que ne tɛ tɛmɛ kɛ Mali ka délégation yɛrɛ bɛ Russie la déjà Mara ɲ'a fama pour la nouvelle cartographie minière parce que tubabu ye étude min kɛ an fɛ yen galon don tubabu ko an ka tonne un réserve d'or de 800 tonnes d'or déjà c'est pas vrai nous on a plus de 8000 tonnes d'or donc que ce soit ni ye an ka ressource ta en minéraire ou en minière ça fait n'i y'a bɛɛ ta k'a lajɛ i bɛ k'a fɔ u ye calcul min k'anw fɛ yen tubabuw kun ye min k'anw fɛ yen k'o b'anw fɛ yen Mali ka nafa ka ca n'o ye siɲɛ 7 ou bien siɲɛ 8 Russie ye expertise laban min kɛ ni Mali nɛgɛ bɛ se k'i jɔ ni Afrique kilancɛ bɛɛ nɛgɛ yɛrɛ gansan k'a daminɛ kabini nɛgɛ la ka taa fo Kayi mara kɔnɔ nɛgɛ de bɛ hali cɛ ka fili t'a ban gaz naturel o b'a daminɛ est ce que i b'a kalama Kulukoro mara kɔnɔ k'a yɛlɛn ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo Segu kɔfɛ gaz hydrogène plutôt ne ko gaz naturel donc Mali yɛrɛ ressource tɛ se ka compter k'a ban c'est le seul pays qui dispose cette terre rare dugukolo 7 bɛ sɔrɔ Mali la min tɛ suguya kelen min tɛ suguya kelen o bɛ Mali de fɛnɛ la i bɛ yɔrɔ dɔ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ o ye bin jamanaba ye i bɛ taa yɔrɔ dɔ sɔrɔ i bɛ taa sɔrɔ hali tɛ bin nɔ ye o ye Mali de la tellement k'a fɛnsɛnnen don donc Russie ye o étude fɛnɛ kɛ wa entreprise kan ka na baara parce que min erreur min ye politiciens sɔrɔ o ye mun ye ka jama ka dugukolo nafa bɔ nin bɛ yan pétrole bɛ yan gaz bɛ yan lulu bɛ yan marjanɛ bɛ yan sanu bɛ yan k'i ban k'a exploiter donc transition bɛ ka min kɛ nin ni ne bɛ ka jeu tubabuw kan aussitôt mission bɛ ka taa Russie la AES yɛrɛ bɛ ka min kɛ ne bɛna jeu tubabuw kan fɛn kun bɛ bɔ dɔrɔn a bɛ di tubabu a bɛ di a bɔli bɛ daminɛ on n'attend plus donc n'o dun ma kɛ sisan nɔ u b'a dun mun na sisan tubabuw ka taa Russie ka base de u bɛna base de attaquer à l'extérieur mais kɛlɛ in fɛnɛ nɔgɔma ye mun ye sisan bɛɛ de ka kungilanna bɛna kɛ kelen ye n'o ye Russie n'a ka partenaire dugu bɛɛ ye donc kɛlɛ bɛna bɔ ATT ye min fɔ an ye dɛ Ala ye barika don olu de nalen filɛ ATT ko kɛlɛ in tɛ mɔgɔ kelen ko ye ko c'est à l'échelle internationale c'est une dimension internationale Mali kelen tɛ se k'a kɛlɛ kɛ Ala de nalen filɛ tiɲɛ banque mais o sɔrɔla mun fɛ Mali ka courage de dénoncer k'a yira k'a fɔ nin de bɛ nin kɔfɛ nin de bɛ nin kɔfɛ bon ni Russie dun k'a b'a ta sara o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ parce que dugu minnu sɛgɛlen bɛ dugu minnu na ko bɛ mɔgɔ minnu kɔfɛ o dugu ninnu fana ka recette bɛ bɔ fantan dugu dɔrɔn de fɛ na avion na trafic aérien na olu ka avion bɛ se ka siɲɛ 7 kɛ dugu minnu na o dugu fana sécurité barika man bon n'o ye farafinna dugu ye donc c'est très facile k'u infiltrer ka don ni bombe yɛrɛ ye u ka avion kɔnɔ ka taa ci fu fɛ o de ça fait minnu bɛ ka ko terrorisme kɔfɛ bi u ma réfléchir nin yɔrɔ de la olu ka avion bɛ taa fantan jamana de la donc farafinna mɔgɔ kilancɛ bɛɛ b'olu ka jamana de kan tuma la donc taa ni ka segin bɛ olu ka avion ni fantan jamana de ni ɲɔgɔn cɛ donc hali n'olu ka aéroport sécurisé a tɛ ka avion min na mɔgɔ de ta fantan jamana sanfɛ a bil'u kunna ko avion bɛ se ka fɛn trafiquer ka fɛn dɔ don avion kɔnɔ ka segin ka t'u sɔrɔ f'u ka dugu la o de y'a to sécurité a nafa bɛ bɛɛ de kan k'i sigi ka marifa di dɔ ma ka taa ci dɔ ka mɔgɔ la n'a ɲɔgɔn ka bɛ ɲɛsin ma don n'i ko k'i bɛ nin ɲɔgɔn ɲɛsin mɔgɔ ninnu ma minnu bɛ nin ko kɔfɛ Russie sɛgɛlen don dugu minnu na walahi attentat 1 2 3 4 o sɛbɛn kɔlɔlɔ dugu bɛ ci dugu bɛ ci non dugu bɛ ci a b'a la ko Poutine ko ni dugu nɔ yɛrɛ na k'a bɛ mais dugu donna ka ban est-ce que bonni a tɛ bonni kɛ dɛ a tɛ bonni kɛ sigi i b'a mɛn sisan ko a kɛra dugu min na dɛ e bɛna dugu in tɔgɔ dɔn ni attentat de avec la même a k'i na fɔ Mali missile min filila Mali ma automatiquement Mali ma répliquer missile bɔra yɔrɔ min na ka missile wɛrɛ fɛ ka taa yan Russie fana bɛ o ɲɔgɔnna de kɛ ça fait attentat mɔgɔ minnu b'a kɔfɛ yɔrɔ dɔnna ka ban parce que mɔgɔ ninnu minɛ la u kumara u ye dugu fɔ parce que n'i ye k'a fɔ ko wari dir'i ma ko dɔ ye avancé ka dɔ to dɔ de ye wari d'i ma donc automatiquement a ɲɛdɔnna ka ban a ɲɛdɔnna min kɛra sisan dɛ Russie bɛ ni ɲɔgɔnna de fana ta tactics ka taa ɲɔgɔn k'u fana fɛ yen bon olu dun fana ka jamana c'est trop fragile parce que kan ka da u ka Russie ko in to yen u ka balo cogo ɲini u yɛrɛ la o de y'a kɛ ko in kɛra tan
il se ka forme ɲana n'olu ta ye parce que n'a ɲɔgɔn kɛ olu fɛ yen i bɛna k'a fɔ olu tɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ u bɛ se ka kalo 3 kalo 4 kɛ ka sɔrɔ u m'u ka hauteur minɛ il se ka hauteur minɛ a ɲanama o de kɛra il se ka avantage ba ye filanan ye mun ye tugun hauteur kumara sabanan présumé hauteur kumara sabanan ye mun ye a bɔra dugu min na o dɔnna donc automatiquement il se bɛna répliquer n'o modèle ni o mode kelen de mais a bɛ AES arranger mun na ne tun bɛ o kuma yɔrɔ la ne ɲinɛna o yɔrɔ kɔ k'o latilen o de ye u ye mode opératoire min ye concert ɲɔgɔn dalajɛ ni AES ma farati a la AES dugu mun farati a la u bɛ fɛrɛ an ma n'o de an ka dɔn k'an bɛ guerre la parce que an mana frontière datugu cogo o cogo an mana an ka jamana dun cogo o cogo ɲɔgɔn lajɛba n'an m'o dabila an tɛ se ka bɛɛ kɔlɔsi o de erreur kelen fana ye fɛnɛ sɔrɔ ni mɔgɔw cayɔrɔ la i tɛ se ka bɛɛ contrôler donc anw dun y'o ye an bɛ ɲaga la an bɛ ɲɛnajɛ la an bɛ kungo la an bɛ fara ɲɔgɔn kan na donc nin y'u ka mode opérateur kura de kana aw sɔrɔ ɲɔgɔn lajɛ yɔrɔw la ka bombe ni fɛnw ci parce que tubabuw dɛsɛra fɛn bɛɛ la sisan taafan t'u la nafan t'u la u diɲɛ bɛ fɛn fɛn na u dere ça fait diɲɛ bɛ ka taa bolo min kan tubabu jɔyɔrɔ bɛ to ye ala bɛ ka nansara halaki ka taa fɛ de nansara bolo bɛ ka ban de parce que n'i dumɛna nkalon kan ala ye nkalon fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ diɲɛ dugu fɛn fɛn bɛɛ ka masaya danna san 70 de ma i tɛ tɛmɛ o kan donc tubabuw de 1945 à nos jours tubabuw ka masaya banna pepu wal a bɛ k'a fɔ ko Asimi de Ibrahim de fɛn na o tɛ koyi ala yɛrɛ de ye tubabuw halaki k'a sababu don Asimi ninnu na tubabu yɛrɛ de halaki kuma sera parce que n'ala y'i dumɛ ala kota ni nkalon ni fɛn kan i janenba o ye san 50 san 20 bɛ d'i ma et c'est pas comme de la grâce ye san 70 dafara c'est pas pour rien que tubabu ye CFA bɔ k'a dilan k'a bɛn ka CFA ka dérivé kɛ san 70 ye c'est pas pour rien tubabu b'a dɔn fiɲɛ fɛn o fɛn n'i y'a kɛ a dan ye san 70 ye i ɲɛ bɛ nin dugu fɛn ka puissance la Amérique ka puissance France ka puissance ninnu ka puissance a bɛɛ dan ye nin wagati in de u bɛɛ bɛna gɛlɛyaw de dɔn diɲɛ kɔnɔ ka taa sabu tun bɛ cogo min na kunun mɔgɔ minnu ka jamana kan olu b'a dɔn fɔlɔ nanzara tun bɛ cogo min na bi a ka gɛlɛ i b'a ko gɛlɛya dan donc tun bɛ balo fɛn fɛn o ye Afrique ye o Afrique min fɛnɛ o fɛnɛ bɛ ka bɛn ni Afrique ka éveil de conscience ye Afrique fɛnɛ bɛ ka hakili sɔrɔ donc attentat in bɛna retourner u yɛrɛ de fɛ yen mais AES pays k'u farati min ye réussi sɔrɔ les concerts regroupement ni fɛnw an dun ta an b'a kɛ salle kɔnɔ an b'a kɛ carré kɔnɔnaw la an b'a kɛ bɔlɔn kɔnɔnaw la an b'a kɛ ka denmisɛnninw to yen an b'a kɛ école la c'est à dire an bɛ regroupement kɛ ka sɔrɔ an ma mesure de sécurité foyi ta an ma policiw la bɔ a kalama an ma gendarmew la bɔ a kalama an ma autorisation ta ni maliyɛn content a bɛ sira tigɛ banni na maliyɛn bɛ sira tigɛ est ce que b'a kalama denkundi la a bɛ sira tigɛ furusiri la a bɛ sira tigɛ donc a mana ni ɲaga kɔni nana yɔrɔ ma dɔrɔn mɔgɔ sa donc an ka nin comportement in an ka lajɛ hali n'an bɛ baara fara ɲɔgɔn kan an ka taa polisiso ka sɔrɔ an ka t'u la bɔ a kalama u ka mesure dɔ ta il est temps que an kana a tɛ ka terroriste ninnu b'an kɔ tan an kana taa fara ɲɔgɔn kan a baara ka sɔrɔ i ma tɛ ka polisiso ni i ka gendarmerie la ani sapeur pompier en cas au cas où ni hali incendie bɔra la o ka sɔrɔ sapeur avisé len don autorisation ka di donc an ka kan comportement de yɛlɛma sinon min kelen filɛ nin u bɛ nin ɲɔgɔnna de kɛ Russie ka base bɛ dugu o dugu la u bɛna taa o dugu de la bien que Russie fɛnɛ bɛna replier k'a ɲɔgɔnna k'u fɛnɛ la donc bɛɛ de bɛna kɛ bɛɛ la donc terrorisme bɛna nɔgɔya sisan parce que terrorisme tɛna fanga sɔrɔ tugun parce que n'i y'a kɛ na n'i y'a k'i la i b'a dabila de o i b'a dabila de parce que olu ye min kɛ Russie la a ma foyi tiɲɛ Russie la parce que Russie la kaw tor'u ka fɛn kɔ mais i bɛ nin ɲɔgɔnna kelen kɛ Ukraine dɛmɛbaga dugu dɔ la est-ce que i b'a kalama u ka dugu mɔgɔw bɛ ma wuli ka marcher ni su min bɔra Russie la i bɛ nin ɲɔgɔnna kɛ dugu wɛrɛ la jamanadenw bɛ wuli ka marcher donc la Russie u ka philosophie ka ɲi u ka doctrine ka ɲi u ka ɲɔgɔn minɛ cogo ni exemple de k'a yira k'a fɔ ko attentat ninnu tɛ polisi ka fugariya yira a tɛ gendarme ka fugariya yira a tɛ service de renseignement ka fugariya yira mais a ka rapidité n'a ka réactivité a n'a ka promptitude o de ye cɛkisɛya ye o de ye armée yɛrɛ ka efficacité ye Russie bɔra k'o de yira voilà. D'accord Kumabel ata an bɛ to o hukumu kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ko in kɔni kɛlen a mɔgɔw minɛna mɔgɔ ninnu commencera ka kuma est ce que ni ala y'a kɛ mɔgɔ ninnu k'a fɔ ko autant dugu dɔw y'u bila ko ka baara in kɛ est ce que Russie tɛ na troisième guerre mondiale k'a kɛ parce que Russie fɛnɛ jamana ye Russie bɛna na taa sara est ce que o tɛna na troisième guerre mondiale. troisième guerre mondiale tɛ se ka kɛ o i b'a dɔn guerre mondiale tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ bilen quoi guerre des alliés de bɛ se ka kɛ guerre mondiale tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ bilen guerre des alliés de bɛ yen o guerre des alliés mun filɛ nin ye a b'i kunna autant duguw kɔnɔna la bi an bɛ don min na ko bi européens ma labɛn kɛlɛ kama ayi u ma labɛn européens tɛ se ka kɛlɛ foyi kɛ non ayisa o ye makɔrɔn ka kalokalokan fɔ ye mais i b'a ye k'a fɔ européens ma labɛn kɛlɛ yɛrɛ kama hali fitini
et Marocain comment mon foni n'a sur c'est sérieux autant que ma déclaration que et bah donc il y a troupe au sol blagata wal jamanaka ne du attaquera article 5 maintenant des chartes de l'OTAN avec mon faut que si un pays membre de l'OTAN est attaqué c'est comme si toute l'OTAN est attaqué et bon donc et beta wal jamana ça va du mora ça va reposer comment donc mundo mise en scène derrière attaqué et mon français a 13 000 mercenaires de Ukraine il joue mon de le faire là c'est trop il joue mi faire la 200 300 bon mais il chima comment parce qu'il faut faire comme mercenaire officiellement il y a pas eu d'envoi de troupes au sol. Donc, il est quoi de bébé bleu qu'on a calagé. Macron et aberration nous plaît. Il était à l'oufeu. Parce qu'aujourd'hui, Macron veut coûte que l'Europe a essayé qu'à conflit là qu'à soutenir. Parce que il va ramener des diamants qu'à boulot une européenne qu'on a français de Joro qu'à droit à l'année fin. Français de bras halaki. Parce qu'il est déterminé que France a un système électrique, à l'électricité, au États-Unis de boulot. France a un système de santé et système sanitaire, à la santé information aux États-Unis, entreprise de boulot. Donc, allez, avec quel mina ASI qu'on a là, n'a pas biko, féminin et yafuna bala et Niger ka contrat di Iran, Iranium na, ka centrale nucléaire sigi Iran, ka Iranium bo ka jeka bo fait, avec je dugu folom nga oyef France di. Alors que France fait la centrale nucléaire babolo avec l'Europe du chamana alimenter mina donc en fait courant mina Europe fait mina ni on dedans parce que France devait bla Europe nya kana Afrique pied kata nay o da ke nay opération fan feke bébé wo fara nyonga warta ka dama donc na foro ko Iran contrat dira Iran ko Iran ko be centrale nucléaire jo et Niger donc avec je du jumen foro ka ni Niger Iranium tige bi France là Union européenne be ba senti donc France devait a mɔgɔ bɛ fɛn fɛn na bi foroba kɛlɛ ale yɛrɛ kelen tɛ se ka kɛlɛ kɛ o faransi yɛrɛ kelen tɛ foyi la mais a mɔgɔ bɛ foroba kɛlɛ de la dɔ ka fara ale kan o de to a bɛ engagement baw ta ka fɛnw ta non ça va nulle part ça va nulle part parce que faransi ka politique kɛra mun ye faransi ma a ma souveraineté prévoir quoi k'a yira k'a fɔ ne bɛ balo n yɛrɛ la n ka ressources ye nin ye n ka économie propre ye nin ye non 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 faransi bɛ balo intervention extérieure faransi yɛrɛ tɛ se k'a yɛrɛ ka armée sara. Il y a une opération qui est Mali là. La France allait fermer plus de 5000 postes militaires dans son armée. France a poste fermé ni à Koutsa Korobli. France et opération Mounbe nous a légion. A Mounbe Kofe. Bibi na Mouna France fait Okana. Il m'a oublié à gagner du là. Nous gagnons du là, tout blague du là. Mais parce que nous c'est la France, nous avons désordre de parce que l'armée Mundo c'est composé de toutes les nationalités. Donc France va là à cette fouille tient France. N'a dɔ faga ale la mɔgɔ la ko Francis sɔrɔ la sara mais Francis yɛrɛ t'a dɔn ko min kɛra mais Francis yɛrɛ sɔrɔsi ɲɛnamaw formelen don olu bɛ Francis ye donc i m'a ye France ka légion de bɛ ka gɛn dugu bɛɛ la et la France est en train de tout faire pour que bilayɔrɔ bɛ sɔrɔ la n'i y'a gɛn ka bɔ nin dugu in na a ta kɛ terroriste ye dugu wɛrɛ ka marifa ci ye o la a b'a ɲini a bɛ taa sinon a ma se nin na n'i y'i gɛnna Mali la i taara Niger i bɔra gɛnna Niger i taara Burkina y'i gɛn i taara Tchad i bɔra Tchad sisan i bɛ ka taa k'i ta Côte d'Ivoire et Guinée plutôt. Asran Bella, on m'a blaroté le boula, et de l'armée. C'est gratis, fin et maintenant, la coopération, je vais changer le format de la coopération, je vais changer la forme quand il fallait tasso. Ni gagnant des tasso, ou des cagnes. C'est pas là, on a la demsé ni gagnant des tasso. Ni moi y gagne ta quoi mola wala na zoto be mola français mola mun sur Afrique ko saïda gengeni fam be fait pour manque de résultats pour inefficacité maintenant de l'intervention militaire la France devait retourner chez soi-même wallahi ala même muna teta parce que ay armée min créer désordre de tout akari te foyi Francis froidement be bla Mali sur sous de kunko ayeta en fait ayna en fait ayaketa ils n'ont jamais venu au devant des scènes Francis froidement de la bla ko nyama na kili bala attentat min kera fo tchadien mo ngol bla sara la kara 2013 o fenu kera akili dala tchadien mo ngol bla sara mais tchadien mo ngol masaw wakati mina France yɛrɛ opération mɔgɔw nana n'o o ye Barkhane de nana ka na o kuma na fɛn min MINUSMA ou bien MISMA de kun don à l'époque o y'a sɔrɔ Tchad de 2000 éléments dɛmɛ Tchad contingent kun ye 2000 éléments n m'a dɔn n'a hakili b'a la pour que ka opération appuyer Mali la o la France nana ka na Idriss Déby denkɛ min nɔfɛ min bɛ fanga la o tɛ dɛ o dɔgɔnin
a nana nɔfɛ k'u ka taa ko a fɔra ko terroriste bɛ yɔrɔ dɔ la ko terroriste bɛ yɔrɔ dɔ la i ko mais ko terroriste ka kɛ yen ko awɔ ko jɔn ko tɛ ko MLA mɔgɔw de y'a fɔ donc o ko ni MLA mɔgɔw y'a fɔ a fɔ MLA ka bila ɲan ka taa l'officier français dit que non MLA de nana indication da aw ma aw de ko ni MLA bɛ composer ko pour que aw dɛmɛ ka terroriste ye MLA nana fɔ ko terroriste bɛ nin kulu in na donc Idriss Déby ko a ma ko bon ni MLA y'a fɔ a fɔ MLA ka bila ɲɛ ko non ils ont appelé Idriss Déby paix à son nom automatiquement a ko non ko kana faamudenya yir'u la o bila lu ɲɛ ka taa o bila lu ɲɛ ka taa France ko non k'ale b'u su avion na ka taa u sera point delta ma ale ni MLA cɛ min bɛ a ye ceinturon sama bombe la k'a déclencher o yɔrɔ bɛɛ la a y'a fɛn dɔ bombe explosion ba kɛra explosion kelen yɔrɔ min na dɔrɔn mun kɛra donc échange de tir kɛra échange de tir kelen Tchadien ninnu ye terroriste ye u ye caman faga o la Tchadien ninnu ye terroriste caman faga donc France ka aviation nana mun kɛ sisan o nana ka na Tchadien wo MLA yɛrɛ wo est-ce que b'a kalama terroriste a y'a bɛɛ pilonné sinon su min bɔra sur le champ o kun ye 13 morts de Tchadien 13 morts de kun kɛra mais olu de ka aviation yɛrɛ nana bunteli kɛ ka na fo mɔgɔ 27 a suguya kɛra fo an bɛɛ jɔnkuna accusé ko jɔnkuna kun ka taa a sangafo la jɔnkuna ye délégation bila ka taa on dit que non Mali kun ka taa 27 Tchadiens a sara tan di donc i b'a ka opération jateminɛ k'a ye a furadama ka sɔrɔsi ninnu tɛ foyi dɔn a ka Fransi sɔrɔsi tɛ foyi dɔn sinon Fransi c'est un pays qui était très bien en infanterie armée militaire là Fransi kun mais est-ce que b'a kalama opération extérieure la OPEX Fransi tɛ foyi dɔn o la a tɛ foyi non a ka armée tɛ foyi dɔn o la daba in kɔni a bɛ so la ale ni a ka branche communication parce que a ka communication a ka RFI ni fɛn ninnu bɛɛ rattaché don a ka armée de la non bɛ se kuma in de kɔnɔna mais n'u ko ko mɔgɔ sara kana taa dɛ donc u tun bɛ ka nin fɛn kɛ même profiter ka kuma dɔ rectifier ka a kɛ to ɲini lamɛnbaga bɛɛ fɛ an kun ko Assimi delila ka minɛ terroriste fɛ c'est pas vrai non Assimi ma deli ka minɛ depuis kunna sini moi j'ai vérifié l'information fo kunu de ɲɛ tɛgɛ da a ko kisɛ kan ka abonné bɛɛ ka yafa deli bɛɛ fɛ Assimi n'a jamais été en captivité par les terroristes wallahi c'est pas non c'est pas an y'a bɛɛ vérifier k'a ban pep mɔgɔ ka yafa ma koyi i b'a dɔn n'i dara mɔgɔ ba kumakan na i bɛ fili koyi ni gɛlɛya ye réussi sɔrɔ est-ce que a man kan Mali parti politique bɛɛ ka bɔ ka communiquer kɛ walasa ka yira k'a fɔ ko comme ye réussi sɔrɔ partenariat hukumu kɔnɔna la an ma jaa n'a ye an ka soutien b'u ye mais an y'a ye k'a fɔ ko in kɔni kɛlen parti ɲɛnama ma communiquer k'a ko k'a fɔlɔ a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la o bɛna kɛ mais pour le moment kɔni après 24 heures an kɔni ma communiquer caman ye réseaux sociaux ni fɛnw k'a ko la yala welewelekan jumɛn bolo ka ɲɛsin parti politique ma o ka bɔ sirasi kɔnɔ ka réussi soutenir nin wagati kɔnɔna yan Mali classe politique bɛ élection de dɔn koyi non ale ma kere ale tɛ ninnu dɔn ka yira k'a fɔ nin yɛrɛ de ye partenariat ye an ka classe politique tɛ se nin de la gɛlɛya ye jamana sɔrɔ ka bɔ ka kuma gɛlɛya ye jamana partenaire sɔrɔ ka bɔ ka kuma gɛlɛya ye jamana sɔrɔ ka solution proposer n'o bɛ se o bɛ se fɛn fɛn na o ye élection date ani élection kuma olu bɛ fɛn fɛn dɔn élection de u kɔni bɛ élection kɛlɛ u b'o ɲɛdɔn ani élection wagati u b'o de ɲɛdɔn mais u tɛ nin dɔn alors que nin de ye partenariat yɛrɛ yɛrɛ ye a kɛra démocrates ka waati o a kɛra transition kɔnɔna o Idrissa ye Mali partenaire de bila côté depuis Mali ka indépendance Idrissa ye Mali partenaire donc ni fɛn Mali sɔrɔ ni fɛn Idrissa sɔrɔ a kelen k'a ye Mali sɔrɔ donc de façon individuelle les partis devraient quand même présenter les condoléances les plus assistées mais non u bɛ fɛn fɛn dɔn élection date ko ye u tɛ ninnu dɔn u tɛ ninnu dɔn c'est la raison pour laquelle AM dissolution kɛlen i m'a ye bɛɛ bolila ka t'i dogo kɔfɛ mais saya kɛra AM na u ma kuma o de y'a kɛ moi je dis ne y'a ye ne ko ne ma sɔn AM dissolution ma mɔgɔ caman ne ka kuma mal interprété ne ka laɲini kun ye gouvernement kun kan ka AM ni parti politique de ci ɲɔgɔn fɛ cogo di n bɛ n yɛrɛ ɲɛfɔ je m'explique gɛlɛya o gɛlɛya bɛ AM na parti politique dɔw de nɔ don
olu de ayam ta k'a utiliser olu kun bɛ wari di n ka CDG bɛ sigi mɔgɔ dɔw de ye CDG clan créé écoledenw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ dɔw de ye écoledenw ka criminel ye mɔgɔ dɔw de ye bese sanga di écoledenw ma mɔgɔ dɔw de ye marifa sanga di écoledenw ma mɔgɔ n'a fɔra parce que olu de bɛ écoledenw ka bourse tigɛ bourse tɛ di pendant 6 mois 7 mois dɔw bɔra Gao dɔw bɔra Tombouctou dɔw bɔra Ségou u nana balocogo t'u bolo foyi t'u bolo bon ni élection fana kuma sera parti politique ɲɛmɔgɔ politicien dɔw bɛ wari di écoleden dɔw ma u ka mɔgɔw la mobiliser u ka taa fɛnw san donc o wagatiw la mɔgɔw bɛ taa mɔgɔw sara mercenaires sara ka yɛlɛ a moyen bɛ d'i ma donc n'a moyen dir'i ma e fana taa mɔgɔw sara marifa bɛ minnu bolo sinon marifacila in bɛ taa a ye mɔgɔ ye o non o de y'a to Assimi kun ka courage sɔrɔ ka ayam ci yɔrɔ min na mɔgɔ mun ye ayam financer marifa san ni muru san na k'olu fana ci a parti dɔnnen don parti minnu servi ayam na u dɔnnen don u bɛ yan Mali la u dɔnnen don mais l'enquête va tout prouver olu de kun bɛ wari di 10 millions 15 millions mais an bɛ ayam secrétaire général dɔw dɔn min donna fonction publique ka sɔrɔ a bɛ tila école la tellement que non mais an bɛ kuma en connaissance de cause il est admis à la fonction publique k'a sɔrɔ e seba kalima soutenance ma kɛ tellement non u ye tɔn in tiɲɛ de quoi o de y'a to ayam bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi u bɛ ka bɔ bi an ma jɛnɛ mais fɛn bɛ ayam kun kɔnɔ olu ye ayam kɛ lɛfɛ de u ye ayam bɔ a minɛn kɔnɔ ka ayam su kɛ mɔgɔ fagalaw ye ka sɔrɔ u m'a dabɔ a kama parce que mɔgɔ min bɛ yen balo t'a bolo bourse ma di a ka avantage ma di donc e bɛ k'a utiliser ka taa wari d'a ma ka taa marifa san ka taa muru san jɔn y'a bila fagali la donc les auteurs et les complices doivent être tous punis ou bien on a puni de où tout le monde je dis au gouvernement que à qu'à essayer qu'à sanction élargie aux partis politiques qui ont commandité tout ça qu'à ayam game parce que le gouvernement est déjà tanné au lieu qu'à tombe bolo ko luka sera kishi sono ni a me ka fa ko ko ayam chili ayam dissoulé ka beni mama be ma il fait ma sari parce que ça a ta bolumga ni ça a tout sera mi ma ba dablaw. Donc c'est juste pour stopper l'hémorragie car ça a jo. Donc école de munumbe, étudiants munumbe, ou quand le gouvernement a si wakuma, forme wera yini, association wera créer, même ça que école donc mandaye. Murute munumbulo besete munumbulo, mununta morata marfa no fekana, mununta campus ferré, mununta parking tolomada, mununta moko bourse, mais ali kata bourse gansan négocier. Ni ko bibi na kiba am poursuivre, économie badin de poursuivre. Économie do be, oluni ayamisu kunga business de kundo. Ngo do akungara bara de ibe do ye AMC do ko boulangerie bu bolo e ya fuma bala barkaro bo bu bolo amba be kala maw donc e ka fina parti politique do ma se foi la nenente nous mata muso groupe mobiliser ou ta karamo mobiliser parce que ya ko ya dam ni karamo ya karamo wor me karamo wor bolo te bolo blissa ate politicien wor bolo sa o yolu tui donc ya c'est ça coupa muso groupe no fa ya ka fa o faneno donc il y a ayam code la ça beaucoup de faire ça donc à fort vraiment ayam koro parce que ayam temble ayam koro leader oui ou quand anga faranyonga anga mouvement association croissy notre machite école do million ko fo jakwe donc vraiment ka fina classe politique ten communiquer ni nyedo ou te nous nyedo quoi ou be fen nyedo élection datiko ni fen ni a betere a parti politique do sinon classe politique nyana ma obéir. Voilà. Bobo aba kuncɛli min ye an ye ja dɔ ye an ka teleso jabaliba la denmisɛnnin fitinin dɔ k'u ye 1000 fara ɲɔgɔn kan ko ka taa di ORTM directeur ma k'a k'a di président ma k'o y'olu ka contribution ye u y'a y'u ɲininka k'u ye wari in bɔ yɔrɔ jumɛn u ka récréation wari k'u y'o de fara ɲɔgɔn kan k'u mɔgɔ 5 k'a bɛnna 1000 ma yalama i bɛ se ka jumɛn fɔ nin na. Mais ni ne don ni ko te suɲɛli dabila denmisɛnnin b'a yɛlɛ ko baara de ka ɲi dɛ ni miiri denmisɛnnin taara 1000 fara ɲɔgɔn k'a di Assimi ma k'a bolo ma dɛmɛ jamana jɔli la a ye avion caman san Assimi marifa caman san a ye sɔrɔsi 10,000 ni kɔ a y'o recruter a ye usine baw dayɛlɛ Assimi sɛgɛnna Assimi ɲanina a ye goudron kuraw da Assimi ye baaraba kɛ ni ye denmisɛnnin fitinin de ka taa 1000 di o wagati kelen y'a sɔrɔ dɔw bɛ kaso la k'u ye miliyari 1 miliyari 2 miliyari 5 suɲɛ il veut zuru joli fara 5000 pour que miliyari 5 a tɛ zuru 7 bɔ bon dɔ bɛ ka taa 1000 di a ka récréation wari a ka fila wari o y'a sɔrɔ dɔ ye miliyari 5 suɲɛ i yɛrɛ kan k'i sigi e zon cɛkɔrɔba k'i miiri ka nin den fitinin lajɛ ko nin de bɛ k'e kalan ko nin ye leçon de ka ɲɛsin jamana suɲɛbagaw ma ceux qui détournent du pied maintenant les deniers publics u k'u sigi u ka den fitinin lajɛ ko ninnu de nana 1000 de ko ka jamana jɔ o wagati kelen y'a sɔrɔ dɔw bɛ ka
miliyari 5 suɲɛ k'a bila u denw ye dɔw bɛ k'a suɲɛ k'a bila u denw ye denw bɛ k'a fara ɲɔgɔn k'a di jamana ma. C'est fait quoi, l'acte là c'était tellement significatif et symbolique. Denmisɛnnin ninnu ye min kɛ a kan ka bɛɛ toucher a kan ka zone bɛɛ toucher a kan ka zone min yɛrɛ o zone min ma ye o a kan ka maliyɛn maa ma bɛ faso wari ta i k'i sigi k'i miiri k'a fɔ ko cɛ ko ja k'a sara ban ye denmisɛnnin ninnu ye acte min kɛ e k'a bila i kunna kɛ e bɛ ka taa suɲɛ faso kun ka na du jɔ k'a bila dɔ de ɲɛ ka foro san k'a bila dɔ de ɲɛ ka école sara k'a bila dɔ de ɲɛ ka daro ɲuman san k'a bila dɔ de ɲɛ ka kalanyɔrɔ ɲuman di k'a bila dɔ de ɲɛ ka kɛnɛ ɲuman ta k'a bila dɔ de ɲɛ o den fitinin de bɛ k'i to bɛɛ la k'a fara ɲɔgɔn ka taa di jamana ɲɛmɔgɔ ma tandis que dɔ fa b'a la k'a suɲɛ han e ma dɔn sen bolo siri o Mali ye kabako dugu di mais dɔw dalen bɛ kaso la k'u ye miliyari 2 miliyari 4 suɲɛ wa dɔw bɛ dugu kɔfɛ fana k'u ye miliyari suɲɛ dɔw yɛrɛ bolilen don k'u ye miliyari suɲɛ e k'o di nin den ninnu da ɲɔgɔn ma bayi. Tandis que papa, où est papa? Papa, bon, on me dit que vraiment il a un souci avec la justice. Papa boula. Mais nous, des filles, quand n'a été là, allez faire boula quand il faut se voir. Mon afro pour une définition de bien a dit que jamana nyamo ka arrêter. Asimi ko yi ne ki manga frongo 100 quand même là-bas maintenant les secondes centenaires. C'est tant ton ka fo 100 quand même ko asimi bala. A une ka kuma flek là. Ni a privu folo. Ni ye action fɔlɔ ka yira k'a fɔ ko Assimi bɛ san 100 ça fait quoi Assimi kɛra esprit de Assimi kɛra doctrine de Assimi kɛra philosophie de n'a fɔra Assimi dɔrɔn c'est le symbole de la souveraineté ça veut n'a fɔra Assimi dɔrɔn i bɛ dɛmɛ de n'a fɔra Assimi dɔrɔn i bɛ mun ye o ye donbolo ye n'a fɔra Assimi dɔrɔn i bɛ mun de ye o ye sankɔrɔta ni yɛrɛma hɔrɔnya de den fitinin de bɔra k'a yira dɛ ne kumakan tɛ o ka réconciliation wari 5000 bon zone cɛkɔrɔbaw yɛrɛ b'u sigi ka lajɛ u bɛ yɛlɛ k'u kun biribiri quoi i yɛrɛ bɛna ala tɛna barika don i kɔ la bilen quoi bilayi o de y'a to ni Mali mɔgɔ b'a sara dɔrɔn o y'a ka du cilen e ma ni mɔgɔba ninnu sara i b'a ko fɛn ma kɛ yan foyi tɛ yen mais i y'a bɛɛ suɲɛ k'a bila i den ɲɛ den ninnu tɛ hakili ɲuman sɔrɔ o parce que u ɲɛ b'u fa la tu vois un vieux de 70 ans o cɛ sirilen don hali bi ko jamana ko den kɔrɔbɔ dalen bɛ sunɔgɔlen de bɛ politique réunion na bɔka bin ni lagosi kuma mɔgɔ bɛ k'i lankari sira bɛɛ fɛ i den filanw bɛ k'i dala minɛ e b'a la wuli ko jamana ko ka so i bɛ denko ni mɔdenko de la dɔw yɛrɛ bɛ k'a ɲini k'a bila u mɔden de ɲɛ parce que denw kɛra jɔnminɛ ye ka ban denw tɛ foyi ta ni ɔfu tɛ ani kɔrɔ u ye denw bila ka taa kɔfɛ denw bɛ u bɛ admin de santé psychiatrique de la yen u den ninnu ye den minnu sɔrɔ yɛrɛ dɛ mɔden ninnu de bɛ cɛkɔrɔba ninnu bolo hali bi u tɛ silen olu fana la n ko dɔw tɛ hinɛ koyi dɔw tɛ hinɛ dɛ donc nin denmisɛnnin ninnu ni action min kɛ nin ala ka barika don wari in na ala ka kɛ président yɛrɛ fana ka wari in minɛ a k'a dɔn Assimi k'a dɔn ko nin ye jɔn ka wari ye ale yɛrɛ fana bɛ ka si mun ye dɛ Assimi den filanw a yɛrɛ den filanw ka wari de fana filɛ nin a k'a dɔn ko wari in ko kɔrɔ de b'a la dɛ ala ka wari in bugun vraiment k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na